Congo RDC gringajola mɔgɔ ba caman bɔra Goma dugu kɔnɔ bin tɛnɛ sɔgɔma ka taa duniya keleyatɔnba Nations Unies dagayɔrɔ la ko banfulabula lamatigi casque bleu ka bɔ u ka dugu kɔnɔ ni kunnafoni ninnu dira AFP fɛ. Kenya u ka jamanatigi dangankɔrɔ Raila Odinga ni jamanatigi sigi cɛbɔ don ko k'a tɛna ye u ka jamanatigi sigi kalata kɛnɛ kan. A kɛlen kɔfɛ ka jalaki bi a fadenkɛ William Ruto kan k'o tɔgɔ yera yuruguyurugu ko dɔw la. Égypte Somali jamanatigi Hassan Sheikh Mohamed ni Égypte jamanatigi Abdel Fattah al-Sisi ye ɲɔgɔn ye bin tɛnɛ. Kuma ɲɔgɔnyaw donna u ni ɲɔgɔn cɛ min bɛ tali kɛ jamana fila cɛ teriya siraw kan. Sénégal Diogoye Gunkana n'a filɛ nin ye u ka jamana wuruduguyan fan fɛ dugudenw ka baara fanba bɛnnen don kogosunw dalajɛli ma minnu bɛ bi u ka kɔgɔjida kɛrɛfɛlaw la walasa ka se ka kɔgɔji lakana. Afrique du Sud u ka Sɛnɛkɛ buguda min bɛ wele ko Malagasburg ka baara bɛnnen don fali minnu jogina lasagoni ma n'a bɛ wele ko dɔnkindari walasa ka se k'u lakana kungo tiɲɛnikɛlaw ka fagali ani golo feereli ma i n'a fɔ u tun b'a kɛ cogo min na ni gere kelen ye n'o bɛ wele ko rhinocéros.